N balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Diakité ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn juillet kalo tile 4 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 10. Dolo jate la, samiya kalo fɔlɔ tile 13, o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 19 na. Dolo min nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, o ye kansɛri mɔgɔw ka dolo ye. Samiya kalo fɔlɔ dolo, o yɛrɛ maralen don kalo yɛrɛ fɛ. O b'a yira k'a fɔ an bɛ samiya kalo fɔlɔ la nin wagati in kɔnɔna na halisa. Sɔɔni wagati nataw la, an bɛna don samiya kalo filanan kɔnɔna na. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so, beliyew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun daminɛ bɛ kɛ aw bolo miiri. Aw bɛna miiri kosɛbɛ aw ka waleyaw la, laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya minnu na. Nka ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, aw bɛ se ka na hakilisigiw sɔrɔ. O hakilisigi ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. N'o tɛ, dɔgɔkun daminɛ o ka girin ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aw ka jigiya siraw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Wasaw ni kunkɔrɔtaw ani layidukanw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, kibaruya siraw, olu jɛlen don. Kɛnɛya siraw, olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, ko ninnu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ. Kunkɔrɔtaw, olu bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka aw yɛrɛ fanga tɛna se ka koba kɛ aw ye. Aw ka laɲiniw a n'a ka wulikajɔ, a caman bɛ se ka sabati jigiya siraw fɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, gɛlɛyaw, olu ka bon ka ɲɛsin aw ma. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Kasaraw, olu ɲɛsinnen don aw ma. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Wa bɔta, o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. Kibaruya siraw, olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin t'aw ka dɔgɔkun ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idrissa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw fana ma. Layidu timɛbaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni mɔgɔw kun jɛla ka layidukan minnu ta aw ni u ni ɲɔgɔn cɛ, aw bɛna ye k'olu tɛna bɔ a sira ma. Kamasɔrɔ aw kana tile gan aw yɛrɛ la, aw ka se ka ko wɛrɛw ɲɛɲini, aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati sira wɛrɛw fɛ cogoya minnu na. N'o tɛ, layidukanw lagosi b'olu kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma. Aw bɛ se ka aw jigi da garisigɛ balilenw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so, samiya kalo filanan denw, lion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ janfa walew, olu de bɛ aw kun kan. A b'a yira aw ni mɔgɔ minnu ye bɛnkanw tɛmɛna aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, nafoloko siraw walima dalakanw, i b'a ye o janfa walew bɛ caya. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana. Hali bagabagali walew, olu bɛ se ka taga aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ, walima binkanni walew aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ. A b'a yira k'a fɔ jama sen ka suma yɔrɔ minnu na, aw ka se k'aw hakili to aw yɛrɛ la yen nɔ. Faratima yɔrɔw, aw kana se yen yɔrɔ kofɔlen ninnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, fariganw, olu bɛna se ka sumaya don aw ka waleyaw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ dalakan, o de bɛ se ka wasa lase aw ma, ani aw ka hakilinaw, olu de bɛ se ka wasa lase aw ma, kamasɔrɔ aw Dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Kuma bɛ se ka fɛn minnu dilan ani hakilinaw bɛ se ka fɛn minnu dilan, aw yɛrɛ ka baara kɛ n'aw hakilinaw ye, a ka se k'aw dalakanw kɛ ka aw ka kow labaara nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka ca la wulikajɔ ani layidukanw ani cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so, kawula kalo fɔlɔ denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Jigisigi kumaw olu ɲɛsinnen don aw ma, wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma, olu kundalen don aw kan. Wa tagama minnu ni aw bɛna a bolo da nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o tagamaw aw bɛ se ka nafa caman sɔrɔ o tagama ninnu na don nataw kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. N'i ye dɔgɔkun gɛlɛyalen, a sababu fo n'o bɔla aw yɛrɛbakun na, n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ kibaruyaw olu siraw tiɲɛnen don ka ɲɛsin aw ma. N ka di aw ye, aw ye wulikajɔ kɛ ko minnu na tɛmɛnen, aw bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔta sɔrɔ olu la halisa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko gɛlɛya bɛ jaabi ɲuman sɔrɔli la olu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Mɔgɔ minnu ye i n'a fɔ ɲɔgɔndanw kɛ ka bɛn nin wagati ma, ni u kan ka jaabi sɔrɔ ka bɛn nin wagati ma, ko gɛlɛya bɛ u ka ɲɔgɔndanw jaabiw kɔnɔna na ka ɲɛsin u ma, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin u ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Layidu timɛbaliyaw olu bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kun kan. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se fo a laban yɔrɔ wagatiw la, ninnu bɛ se k'u sigi ni fariganw ye, farigan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don u ka dɔgɔkun taabolo la, k'u ka dɔgɔkun tɔ kɛ birisa ɲagami ye u bolo. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu taala ka so, kawula kalo filanan denw, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ. A ka di aw ye aw ka kow ka se ka teliya cogoya min na, ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la, aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka ko dɔw ɲɛtɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'a tiɲɛ. A b'a yira k'a fɔ ko aw ka se k'aw sigi ka kow jateminɛ, ka jateminɛ fara aw boloda la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o tɛ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se k'aw ka ko caman de tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. F'aw ka aw tagalan kɛ jateminɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw la. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kumakan minnu bɛna fɔ aw ye, o kumakan ninnu tɛna kɛ kumakan sababaw ye, kamasɔrɔ aw nisɔndiya kumaw olu caman bɛna fɔ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mɔgɔ wɛrɛw fɛ, nka i b'a ye o mɔgɔ o dalakan ninnu olu si tɛna kɛ sababa ye ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ye kala sɛmɛ o kumaw la, a bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛna bin fili kɔnɔna na don nataw kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ layidukan tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ko gɛlɛya bɛ a siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw kana fɔ k'a b'aw ka fanga boli bɛɛ kan, kabila kɔnɔna na fo ka taa se baara yɔrɔ kɔnɔnaw ma. Ni aw ko aw b'aw ka fanga yira nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛna kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Fo aw ka kun ni aw yɛrɛ, aw k'aw dusu faga nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, dusubɔ ko caman de talen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu yɛrɛ fana sinsinnen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɛ jateminɛ na, aw ka se ka mɔgɔw lamɛn, aw kana fɔ ko aw bɛ jaabili kɛ, n'o tɛ mankan yɛrɛ fana ni aw y'a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ taa ka aw bolo dan, aw yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛna ko min bɛna bɔ a la, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a la. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so, fonɛnɛ kalo filanan denw, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma, wulikajɔw olu siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma, jamaw kun bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa ka ca la mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛɛ ye mɔgɔ nafamaw ye. Aw bɛ se ka nafaw ani jigisigi kumaw sɔrɔ Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, o b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to bɛɛ lajɛlen na, aw ka bɛɛ lajɛlen accepter a kumakan kan, hali a jogo yɛrɛ fana kan. Kamasɔrɔ ninnu bɛ se ka mɔgɔ minnu kun ɲɛsinnen don aw ma, u bɛ se ka na hakilina ɲuman caman de don aw kun na, min bɛ se ka kɛ sababu ye ka siniɲɛsigi baaraw k'olu nɔgɔya aw bolo don nataw kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Garisɛgɛ siraw, olu sinsinnen don, garisɛgɛ balilenw, olu sinsinnen don, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, jigilatigɛ walew, olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ kibaruya siraw, olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka aw muɲu. Donta, o de fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ bɔta kan. A ka di aw ye, laɲiniw bɛ se ka sabati ka kɛ aw sago ye cogoya minnu na, ko gɛlɛya bɛna don olu kɔnɔna na. Aw yɛrɛ hakili sigilen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa fɛn min bɛ se ka aw lafiya, fo aw ka sira kelen ta. N'o tɛ, ni aw ko k'aw sira caman ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲagami aw bolo. Hakilina kelen min bɛ aw la kabi dɔgɔkun daminɛ, aw ka baara kɛ ni o hakilina kelen ye. A ka ca la, faamuyali ɲuman min ni aw bɛna a sɔrɔ ka se ka o ta ka baara kɛ n'o ye, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jaabi ɲuman di aw ma. N'o tɛ, donta, o fanga ka dɔgɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. N balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen na, an y'a fɔ n ko o de bɛ kɛ dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na, n ko samiya bɛ don. I n'a fɔ mɔgɔ caman ye weleli kɛ ka se ka sɛbɛntiyali kɛ, samiya donna nin wagati in kɔnɔna na. A ka ca la, ni minnu bɛ an jateminɛ, minnu bɛ togodaw la, minnu bɛ dugu wɛrɛw la, sɛnɛkɛlaw, a ka ca la ni aw bɛ an jateminɛ nin jɛmukan in kɔnɔna na, wagati kibaruya an b'a di aw ma, a kan ka daminɛ wagati min yɛrɛ la, a n'a kan ka ban wagati min yɛrɛ la. A ka ca la, dannikɛ kumaw fo ka taa se siɲɛnikɛ kumaw ma, ani samiya kɔnɔna ko fo ka taa fɔ samiya banna. A ka ca la, n'a b'an jateminɛ, an bɛ se ka kunnafoniya ɲuman di aw ma. Samiya bɛ ban wagati min na, ni samiya kalo filanan ye wagati minnu ye, an bɛna don olu bɛɛ la k'a bɛɛ lajɛlen walawala aw bolo. Nin wagati in kɔni kɔnɔna na, nin ye laburu ni danni wagati ye. Nin wagati, an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan, ni mɔgɔ minnu mago bɛ k'i kelen ka kunnafoni dɔn, i bɛ se k'an wele nimoro la, nimoro min ni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a bɛ se k'an wele o nimoro la. A ka ca la, ni an wele nimoro in na, i kelen pe ka kunnafoni, n'i ka date de naissance dɔnna, ani lieu de naissance, ani mois de naissance, ni olu bɛɛ dɔnna, misali la, le 5 dixième mois 1993, o ye misali ye, Bamako 14h30, ni o kunnafoni ninnu sɔrɔla, a bɛ lajɛ e yɛrɛ bange wagati, dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma, ɲuman na walima juguman na, olu b'i fɔ i ye. Ɔ, i ka o kɔnɔna na, i ka baarakɛtaw, olu bɛ o kɔnɔna na, i ka i kan ka saraka minnu bɔ, olu bɛ o kɔnɔna na. Ɔ, kamasɔrɔ i bɛna ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen don fɛnba naani in kan: tasuma ni ji ani bɔgɔ ani fiɲɛ. Bɔn, bɔgɔ, mɔgɔ min bɛnna bɔgɔ ma, o tɛ se ka tasuma mɔgɔw ka baara kɛ. Mɔgɔ minnu bɛnna ji ma, o tɛ se ka tasuma mɔgɔw ka baara kɛ. Walima mɔgɔ minnu bɛnna fiɲɛ ma, o tɛ se ka bɔgɔ mɔgɔw ka baara kɛ. Ɔ, nka u n'a ta bɛɛ, mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, u bɛnna fiɲɛ ma, u bɛ ka to ka ji mɔgɔw ka baara kɛ. Walima mɔgɔ dɔw bɛnna tasuma ma, u bɛ ka ji mɔgɔw ka baara kɛ. Olu tɛ ka foyi sɔrɔ u ka baara la ni degun ani gɛlɛya tɛ. A ka ca la, n'an y'i bilasira k'i ka baara kelen fɔ i ye dolo kɔnɔna na, n'i y'o sira minɛ, Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ o sira kan, i b'i ka laɲiniw sɔrɔ o sira kan. Kamasɔrɔ n'i y'a ye ko danna k'a caya, a b'a yira k'a fɔ bɛɛ man ka jɛ ka ko kelen kɛ, bɛɛ ka ko de wolomalen don. I bɛ se ka min kɛ, n'i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la, o kunnafoni de tun bɛ ka d'aw ma. An b'a fɔ o la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa, Ala k'an ka jamana in basigi.